Filɛbaga cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 19 février an bɛ ale la san 2024 an ka bi kuma fanbaw bɛna tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu dɔw bɛ tali kɛ kuranko la a dɔw bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna basigibaliya la ninjuguyawale ni bamancawale kɛbaaw olu ka waleya an b'an da don o la min ye Mali Burkina ani Niger olu ka wulikajɔ ka kɛ ni CEDEAO ale ka laɲini ye hakili la k'a fɔ ɲɛ bɛ ka sɔrɔ ko la nka min ye AES maaw ye u ko k'olu ni CEDEAO kɔni fo n'a kɛra baarakɛɲɔgɔnya ye n'o tɛ o ko banna Amara an éliminena Coupe d'Afrique la u ma dan o ma dɛ u ye bere cɛ an kun dɛ an ka jalatigi dusu yɛrɛ bɛ maa min na an yɛrɛ ka équipe bɛɛ ko match 4 wa k'an bɛ tila ka dollar wari 2000 sara match 2 bɛ kamalen sen tɛna na y'o la san kelen a ti dollar 10 fédération yɛrɛ fana u y'o fana siga don ka fédération y'a fana na tuguni ko sabula ko ma i jɔ joueur tɔnkɔrɔ Amara a bi bɛn Amara ɲɛ ka di kekuyara cogo o cogo a jatigila o ye kɔlɔsilikɛla ka so ye ko dusumango 2 olu tɛ se ka ɲɔgɔn laji cogo si la maa min kɔni ma sɔn wɔsi ma a kamalenama n'o kɔrɔla dɔrɔn o bɛ kɛ delilikɛla de ye wa n'i ye musokɔrɔba jɛmen tɔmɔ Amara kana kɔn ka nisɔndiya dɛ n'o tɛ i tɛ taa bɔ foyi k'a kɔnɔ ni siramugu tɛ ko baw yɛrɛ dama u ka ɲɔgɔn tu sulu kɔnɔ o ka fisa suruku ka don ka ye sɔgɔmada in na an bɛ ɲininkali la ko Amara nin ka kan wa ne ko soba tigintan minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na jɔnniw ta don dɛ nin so minnu depuis anw yɛrɛ t'a dɔn k'an bɛ kɛ maa ye n'u chantier bɛ sen na n'u tɛ ka ban a bɛ kin bɛɛ la maa ti s'a ma maa ti maga a la gouvernement tɛ kuma faama tɛ kuma Amara kin ka dɔgɔ bi ko so dɔ tɛ yɔrɔ dɔ la min bɛ yen ni maa si tɛ se ka s'a ma a ti jɔ a ti dilan a ti foyi a bɛ maaw mago ɲɛ yɔrɔw fana na maire tɛ kuma gouverneur tɛ kuma maa si tɛ kuma o b'an ka kinw na cogo min o b'an ka bɔlɔ furancɛw la ten wa bi Bamakɔ ACI kɔnɔna falen don a la ni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sommet France Afrique o tɔnɔmadali so taara ta ka di dɔw ma olu y'o tɔnɔ bɔ an ka suguba min bɛ yen ACI yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la Amara depuis diɲɛ ka di gabakuru toren don cogo min Iba Ndiaye y'i ka maire k'a la ka taa Musa Badle Ala ma hinɛ na o nana i ka maire k'a la ka taa Adama Sangare y'a tile k'a la ka taa Jinɛ ka sangaso a fɔ o ma kɛ publicité kɛyɔrɔ ye so ti ban a ti di maa ma maa ti ɲininkali kɛ gouvernement tɛ wuli ko dugukolo dun bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ Mali ta ye Amara so joli bɛ ACI kɔnɔ bi n'o datugulen don ni maa t'a dɔn maa min t'a don kabi a dulonnen don u da la ko a bɛ ka louer fo ka na loueli bɔ a la gardien minnu yɛrɛ b'a dɔw kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ olu yɛrɛ t'a dɔn maa min y'a fɔ k'olu k'u sigi ye du kɛra olu ta ye sa wa a ma k'u ta ye sa wa u kɔni bɛ dɔnmakɔnɔ sigi la ye Amara ninnu bɛɛ ye gɛlɛyaw de ye an ka jamana kɔnɔ mara kɛcogo feere kɛcogo sanu kɛcogo dugukolo ko yuruku a bɔn bɛ Mali du bɛɛ kɔnɔ fo ni don min ni min ma bɔ a kalama baara bɛ Mali ɲɛmaa bolo dɛ ne kɔrɔkɛ 2 kɛra ministre ye 1 kɛra premier ministre Amara o sen fɛ ne gɛrɛla fanga la Amara ne ye min ye u kun t'ale tiɲɛ fɔ ne kɔrɔkɛw ye u nagakɔrɔmɔgɔw ye minnu ta danaya kama olu yɛrɛ kun tɛ se ka tiɲɛ fɔ ne kɔrɔkɛw ye ne ye min ye o waati la doni min kun bɛ ne k'o bannen n ko Ala ni ce ani baara ne ni nin wa ayi tile 2 in de la furancɛla fanga nalen ɲɛ b'a la k'a fɔ olu bɛ ka fu siri a la dɔɔni dɔɔni nka a ba ma nɔgɔn dɛ Amara n'i y'an ka ACI sow ta k'u jate a bɛɛ lajɛlen tilancɛ bɛɛ ye politique mɔgɔw ni
opérateur économique ta ye u tɔnɔma dara de ka dugukolo bɛɛ feere f'a tigi dɔw sirannen no bi du ka kɛ a ti ba a ti jɔ a ti taa a ti na tigitiya la faamaw aw tɛ wuli k'o sɛgɛsɛgɛ a bɛ maaw mago ɲɛ yɔrɔ la so in lajɛ kɛ aseyi kɔnɔ so in lajɛ so lahaw ta ba in ko min kan ka kɛ Bamakɔ sugu ye depuis diɲɛ bisimila ye Bamakɔ sugu a ma ban halisa wa gabakuru tonnen no yɔrɔ dama minnu na bi o de ka ca fɔlɔ anw b'a fɔ so dɔw ma an ka kinw kɔnɔ ko maa tɛ se ka so jɔ a la ko jinɛ sigiyɔrɔ don i b'o mɛn maaw da nka sisan ninnu kɔni kɛlen don sonyɛlikɛlaw sigiyɔrɔ ye dɛ bingalikɛlaw sigiyɔrɔ namaratɔw sigiyɔrɔ a ti sɛgɛsɛgɛ maa si fɛ domaine mɔgɔ tɛ taa lajɛ a bɛ minnu yɛrɛ ka mairie commune kɔnɔ olu tɛ taa lajɛ gouvernement mɔgɔ t'a lajɛ faama o faama mana na dɔ u bɛ taa k'aw to yen ten a dun bɛ jamana ka dugukolo kan aw ko mais Amara fɛn dɔ bɛ yen ne kɔni m'o faamu ni sanu yera ne ka du jukɔrɔ sisan u b'a fɔ ko gouvernement ta don o tɛ yan ni drogue yera dun o tɛ ne ta ye an t'o fana jate minɛ est-ce qu'il y'a faamu ɲuman o de ye anw ka faama ta ye kolo o ye e ta ye a dun bɛ nafa de ye dɛ sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ a la wa dugukolo ko in bɛ ten de bi a tigiw ka ɲini n'u bɛ jɔ u ka jɔ n'u tɛ jɔ u ka minɛ faso k'a bila a ka bolo kan walima ni min b'a ko la a ka sɛgɛsɛgɛ ne bɛ minisiri dɔw ye k'u bɛ baara dɔw kunna ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ u bɛ yaala quoi n'u bɛ yɔrɔw jateminɛ quoi ka yɔrɔ bɛɛ minɛ k'a bloquer a tɛ jɔ a tɛ di maa ma a tɛ fɛ e k'a jateminɛ depuis anw fitinin fo ka na anw yɛrɛ bɔ ko kalama ala k'a ɲɛ k'a d'an ma yana an ka don kibaruyaw la ko kunu jamanakuntigi k'a balila ka weleli dɔ kɛ k'a ye maa dɔw wele minisiri dɔw b'a la ko kuran ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na teliyala tile 2 in kɔnɔna na Amara an ye kibaruya sɔrɔ sisan an dontɔ nka n'ala sɔnna ma an bɛna n'a sɛgɛsɛgɛ tile kɔnɔ k'a lajɛ waleya minnu ni décision minnu taara o kɛnɛ ka ɲi parce que ko mankan bulen don bi kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ɲɛmaa yɛrɛ ye weleli kɛ fɛn ka fɔ a ye fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ joona cogo min maaw bɛ se ka bɔ degun in kɔnɔna na ko n'o tɛ ko fan bɛɛ kɛlen don mankan ye bi kuranko in Amara ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ ne yɛrɛ kun bɛ ka ɲɛbɔ n sigiɲɔgɔnkɛ fɛ n ko groupe b'ale bolo sisan ale yɛrɛ bɛ to ka jigin ka groupe fa a daminɛ a tun bɛ n da ye sisan groupe ni bɛ ka kɔnɔkan de fɔ an yɛrɛ fɛ yan reporter la an ka groupe ni a fana a sɛgɛnna dɛ fo k'a sisi groupe yɛrɛ panneau tiɲɛ na jɔn ko ala foyi tɛ se ka courant remplacer foyi de tɛ yen min bɛ ka courant remplacer o de la bi maa caman ka baara tiɲɛna maa caman ka fɛnw jɔra ala anw yɛrɛ fɛ yan kɛ anw bɛ flash ni fɛn min kɛ an b'a dabila de courant tɛ yen o n'i y'a kɛ i b'a kɛ cogo di i bɛna ni mɔgɔw ye i bɛ sara i bɛ wari d'u ma u ka sara bɛ kɛ u ka dumuni bɛ kɛ u ka ji min u bɛ fɛnw kɛ ni courant yɛrɛ tɛ yen dun u bɛ baara min kɛ u bɛ se ka kɛ cogo di wa yɔrɔ caman de la mɔgɔw ye jɔli kɛ tan parce que se fosi t'u ye nka an ye kibaruya min mɛn a na kɛ surɔ jamanakuntigi ye ko in ta sɛbɛ la k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ joona nka komi an dontɔ de kibaruya dira an ma an na tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye tile kɔnɔna na an ka nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruyaw la a kɔni n'ale da donna la sisan ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ an dalen don a la k'a fɔ ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la Amara an b'a fɔ ɲɛmaaw ye an bɛ ka fɛn dɔw la kɔlɔsi maaw bɛ ta jɔyɔrɔw la cogo di dɛ parce que n'o ma sɛgɛsɛgɛ ka maa ɲɛnamaw ɲini ka jɔyɔrɔ d'u ma Malikura ko a tɔ b'a jɛ dɛ médaille bɛ di maaw ma cogo di maaw b'a sɔrɔ cogo di dɛ a bɛ kɛ cogo di de e k'a lajɛ bi gouvernement falen min kɛra ala a ma mɛn n'i ye a jateminɛ dɔrɔn minisiri minnu b'a kɔnɔ u bɛ ka baara sugu jumɛnw kɛ u bɛ ka mun yɛrɛ de kɛ mun de bɛ ka kɛ baara bɛ ka kɛ cogo di
i ka b'o la i ka taa directeur jɔyɔrɔw la i ka taa olu dugumataw la i ka yɔrɔw baarakɛcogow lajɛ Amara i b'i yɛrɛ ɲininka nu mɔgɔ ninnu tara cogo di u bɛ baara ninnu dɔn wa u bɛ se u la wa fanga k'a lajɛ u ka falenni kɛ o sugu la nɔn tɛ kuma caman kow bɛ ta ka da maaw la k'a sɔrɔ olu tɛ Jeune Afrique ale b'a fɛ ka tasuma don anw ni Côte d'Ivoire ni Burkina la dɛ don o don a bɛ kuma kalantanfɔw la ko minnu hali a ma se sɛgɛsɛgɛli la i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ mais u ka laɲini ye min ye ka mankan wuli Mali Burkina ale ni Côte d'Ivoire cɛ Coupe d'Afrique banna sa bɛɛ lajɛlen y'a ye an ye tulonkɛw de kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ballontan tɛ taa o kɔ n'i ka équipe bɛ jouer i b'a supporter olu fana b'u ta supporter e m'a ye depuis Coupe d'Afrique banna mɔgɔ yɛrɛ ye k'a fɔ ko o mankan ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sumayara parce que wagati nun ko de don a mana se mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya n'a ye fɛnw ye mais a ti tɛmɛ o kan nka n'i y'a ye o tɛ ka ban ko wɛrɛ b'a jukɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya Intellit Amara Intellit dɔgɔkun tɛmɛnen sɔrɔdasiw ye yen minɛ i b'a dɔn yen sanu de tun bɛ bɔ yen ko fu maa min tun bɛ Intellit o mɔgɔ yɛrɛ tun tɛ Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔ armée de taara ka t'olu bɛɛ gɛn ka bɔ yen ka sariya sigi yen sanu bɔcogo maa min ni mɔgɔ min y'o ye i b'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛ sen na mais Amara a ma nɔgɔn dɛ a fana n'a kɔlɔlɔw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ parce que jɛkulu marifatigi minnu tun bɛ yen olu gɛnna u taara de wa u bɔra de wa u bɛ munumunu salo la wa u bɛ mun na finitugu dɔrɔn de bɛ se ka o dɔn Bamako kɔnɔ ko vignette feereli ko a daminɛna nka nin waati in na ko jamaba tɛ yen min ye vignette feereyɔrɔ ye Bamako u ko min ye maa 100,000 ye depuis ka vignette feere daminɛ olu ma deli k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ fɔlɔ ko dun ye Bamako moto lajɛ bi k'a ka ca ni o ye o kɔrɔ ko maa caman bɛ olu tɛna vignette ta wa min ye vignette feerelaw ye u ko mairie de district yɛrɛ a yɛrɛ ye sigiyɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ la koyi sisan n'i ka moto minɛna a tɛ taa GMS la koyi a bɛ taa voirie de la parce que vignette wari polisiw ta tɛ o voirie de district de ta don district de ka sɔrɔ don donc ko min ye Agisa Zuladeni ye ni ale yɛrɛ bɛ nin ko Zuladeni Mayiga n'ale yɛrɛ percepteur ye a ko Bamako kɔnɔna na bi k'u yɛrɛ sigilen don k'a lajɛ maaw tɛ ka na ko nka ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna bɔlakabɔw kɛ u bɛna bɔ Amara e ta joli aw ta ye joli e na ta e ni Ablaye ni Keba ni fɛn aw na ta n'o tɛ cɛ ko k'u bɛna bɔ dɛ ko k'u bɛna bɔ dɛ k'u bɛna bɔ ko ka visite kɛ Amara an ye kibaruya dɔw sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye Bamaci wale ni Juga wale kɛbaaw ye u bɛ munumunu salo la kabini juma don Banamba Nara a n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen na dugu minnu bɛ yen n'o ye Dagere ye Sirakɔrɔ Banamanjugu ka taa se Ntola ma ko kabini kunna sini u bɛ ka munumunu salo cɛlen don yɔrɔ la kosɛbɛ k'u ka laɲiniba yɛrɛ min ye u b'a fɛ ka bi muruja de kan min ye banangolokaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ k'u y'u caman ye marifaw ni motow b'u bolo u bɛ k'u kunda yɔrɔw kan u bɛ ka munumunu salo kɛ dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ min ye Nara ye a n'a bolofaraw ko nin waati na ko finitigiw k'u hakili to a la Kuala ka taa muruja k'o sira in k'o ka o kɔlɔsi kosɛbɛ min ye muruja ye ka taa Tola ka taa Bananjugu min ye Madina Kangoro ye Tumnumodoro Ɲamana Weraba Boyina Makana Ɲɔngorola ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔw ye bi Bamaci wale ni Juga wale kɛbaaw u kɛnɛ ka t'u bɔlɔ don yɔrɔ minnu na k'u sinsin yen kosɛbɛ an ka kibaruya filanan o ye k'a fɔ Moritanikaw fɛ yen dugu dɔ bɛ yen u b'a fɔ yen ma ko Adelbaguru in bɛ Moritani dugukolo kan ko Bamaci wale ni Juga wale kɛbaaw caman ani moto k'u b'o fa in na ye sɔmin kɛra k'a yira k'a fɔ ko sema maaw
n'o ye an yɛrɛ ka colonel dɔw ye n'olu tun ye ŋaɲa kɔnɔna minɛ n'u bɔra sɔrɔsiw ka gun kan kanu agmini aluseni ulugulam n'u b'a fɔ ma ko grand quelqu'un ko olu b'o yɔrɔ in na ye u ka laɲiniba ye min ye Nioro du Sahel ni Nara ka bala ka wuli kɛ o yɔrɔ ninnu na yaasa ka se ka don ye ka na o sinsin ko nka ko min ye waati laban in na ye an ka molomasiri tabaw olu fana ma sigi u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni pankuru ye ka yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a yɔrɔw la Amara k'a daminɛ Masina k'a daminɛ Ɲɔnɔ ka taa tɛmɛ Masina na Lere ni a yɔrɔw Yuwaru Ata Deboyi Dirma Sarafere ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ni juguya wale bamanan wale kɛlen don ka taa min kɛ i b'a dɔn sisan fɔlɔ o tun mana misi minɛ i la o yɛrɛ bɛ taa ni misi ye sisan misi kelen o misi kelen b'o kuma bɔ ni 30,000 de ye awɔ parce que ko fɔlɔ ko n'olu y'a minɛ u bɛna feere yɔrɔ min na Koriyanze ani Fatoma sugu sɔrɔsiw b'a minɛ n'u nana n'a ye sɔrɔsiw b'a minɛ donc sisan e min ye misitigi ye e de bɛ wari di wa min ye malo ni ɲɔ fana ye n'o b'i bolo bɔrɔ 20 o bɔrɔ 20 i bɛ bɔrɔ 1 d'u ma n tɛ i ta fila ni cɛ tigɛ k'o waleyaw de bɛ senna bi wa nin bɛɛ la samiya tɛmɛnen ni contre saison min filɛ senna nin ye ni misi donna i ka ɲɔforo n'i ka maloforo la i si bɛɛ a tɛ kula i ka s'a ma parce que minnu bɛ k'a gɛn marifa de b'u bolo donc o degun caman de bɛ mɔgɔw dala nin waati ninnu na min ye dugu ninnu caman ye Atarayikaw wo Dirma wo Lere wo Gundamu wo Gurumara yɔrɔ tɔgɔ ye di Direi bakɔfɛla ninnu ka taa se Akama min ye Deboyi ye Gijo ka taa se fo Yuwaru fanfɛla ninnu na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin degun de kɔnɔna na Amara nin waati in na ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ min bɛ se ka nɔgɔya Keɲabagaw fɛ yen ko min ye funanŋɛnin dɔw ye olu taara bi cɛkɔrɔba dɔ kan k'o fa a ka foro la koyi Janbugukaw olu fɛ yen maa 6 k'o de ye waleya in kɛ 5 ko tɛgɛ sira ka da o kan ka di finitigiw ma 1 bɛ yen k'o ye 5 don fiɲɛ la o y'a ye k'a jira k'a fɔ ko nin waati ninnu kɔnɔna na ko degunba bɛ yen an ka tɛrɛmolaw olu ka maa 18 olu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Sopafɛr ale ye jɛrɛ kɛ jɛrɛ min senfɛ a kɔni y'a lajɛ ka se ka donbolo kɛ u ye ale ni fana ka se ka jɔnjɔn d'u ma jɔnjɔn min n'u b'u waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ k'u ye baara min kɛ chemin de fer kɔnɔna na ko a ɲɛna kosɛbɛ ko Niger ni Ala sɔnna ma ale ka gasoil a bɛna o sɔn nɔgɔya kɛ o la Mali Tchad Burkina ani Togo ye o lajɛ kɔni kɛra u fɛ sibiri tɛmɛnen lajɛ in senfɛ fana min ye an ka ministre n'o bɛ kuranko kunna Babinu n'o ye Bindu Kamara ye ale tun b'o kɛnɛ kan ko ɲɔgɔn ye in kɔni min ye Nigerikaw ye u y'a jira k'a fɔ olu kɔni ka pétrole n'u bɛna sɔn nɔgɔya k'a sɔngɔko la Niger yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ sɔn nɔgɔya kɛ Tchad Burkina Mali ale ni Togo wa u y'a jira u ka communiqué fana senfɛ ko n'Ala sɔnna ma min ye olu ni Tchad ye u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi yaasa ka se ka centrale solaire belebeleba sigi centrale solaire min n'o bɛ se ka kɛ sen na wa ko min ye ka taa ni taji in ye fanw na sa n'o ye anw ni Burkinaw ye k'u bɛna n'a lajɛ yaasa min ye Lomé Togo ale sen ka don o la kosɛbɛ baaraw bɛ sen na fana yaasa centrale in ko a bɛ se ka sigi sen kan cogo min ko yan'u ka lajɛ in ka ban u taara Niger ale jamanakuntigi fɛ n'o ye Tchani ye ka taa kibaruya da ale tulo kan a ko n'Ala sɔnna ma IEC jamanakuntigiw ka lajɛ min bɛna kɛ Mali kɔnɔ yan ko a na kɛ u kumada ye yaasa fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ min ye centrale solaire jamana ninnu tɔgɔ la o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o ye Tchad ni Togo dontɔ ye IES la awara Tchad ni Togo ni olu on sont venus parce que Mali tun bɛ yen Burkina tun bɛ yen Tchad tun bɛ yen Togo tun bɛ yen ɲɔgɔn ɲɛ bɛ ka kɛ ko sɔn nɔgɔya kan ka kɛ jamana minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger pétrole ko la gasoil ko la ou bien partenariat dɔ bɛna don ni IES cɛ de parce que Togo fana ka port ale fana bɛ ka o sɔn nɔgɔya kɛ Mali o yan'an ka bɔ nin yɔrɔ in na Amara Fort Ɲasimbe
ale min ye Togo jamanakuntigi ye ale de bɛ ka sɔnɔgɔya kuma kɛ Mali Burkina Niger AES jamanaw ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO kɔnɔna bi maa minnu bɛ Faransi ka ci la yan fila ɲɛ guwanen don fɔlɔ Patrice Talon ale bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɔlɔ yaasa Niger bɛ se ka segin ka taa ale ka port la cogo min o kamana guwan bɛ ale la Macky Sall o b'a ka coup d'état gérer la fɔlɔ o ma tila o la Tinubu o kɔni ko ale vraiment jamana ninnu sanction tɛ ale da fosi tɛ na tuguni ale sɛgɛnna maa kelen bɛ n'o bɛ k'i fasa ja halisa o ye Alassane ye cɛ taara Alassane fɛ yen a y'a fɔ Alassane ɲɛna u k'a lajɛ cogoya min na sanction a bɛ se ka wuli ka bɔ Niger kan o la ni sigikafɔ min bɛ kɛ u ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fɔ cogo min na o fɔcogo fana bɛ ɲini nka a kana kɛ maaw ɲɛna k'a fɔ ko u bɛna segin u kɔ ka taa don CEDEAO la o kɔni o kuma o banna ka ban pewu sisan ko fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ o de ye CEDEAO ni AES kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka don cogo min nka amara kuma ɲɔgɔnya fɛn bɛɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ fana parce que jamana minnu don u bɛ ɲɔgɔn dɔn u taabolow ye kelen ye u ka kow kɛcogo ye kelen ye nka fɔr kɔni bɔra ka kuma cogo min Côte d'Ivoire ni maa min y'a kuma lamɛn hakilima b'a dɔn k'a fɔ ko ko min bɛ sen na wa n'i ma fili fana kibaruya labanw y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ kan ka lajɛ kɛ lajɛ min sen fɛ u bɛna na Niger ka sanction wuli wa ni Niger ka sanction wula mun bɛ kɛ i b'o dɔn Bazoum bɛna bila so dɔ de kɔnɔ Niger ye u b'a kɔlɔsi a tɛ bila ka taa dɛ bɛnkan ye o de ye sɔnɔgɔya de bɛ kɛ a ye a tɛ kɛ komi a bɛ u bolo cogo min na sisan n t'a dɔn n'i ye Ibrahim Traoré ka meeting ye Ouaga a ye min fɔ i y'a mɛn donc ale u bɛ o baara de la sisan fɔr ale tun taara o ci de la min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ale fɛ yen nka fɔr ye ko dɔ kɛ o ɲɛna a ye Alassane fo ko a ye Coupe d'Afrique tali min kɛ k'o ɲɛna kosɛbɛ k'o diyara ye ko éléphant ko gagné jara bɛɛ lajɛlen ye ale tajiko hukumu kɔnɔna na sini Mali EDM Burkina ta ani Niger ta olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso kaw fɛ yen o ye sociétéw yɛrɛ ye sisan fɛɛrɛ min b'u yɛrɛ bolo u bɛna taa tile fila lajɛ kɛ o la sini tile 20 ani tile 21 ka taa lajɛ u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min AES jamanaw taji énergie sow yaasa ka se ka baara kɛ baara min na to lafiya u bɛ se ka don cogo min na u y'a jira k'a fɔ fana ko min ye lajɛ in ye k'a kɛ kun ye jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sɔrɔ taji dicogo ɲuman na taji sɔrɔ cogo la min ye ka yɛlɛma yɛrɛ ka bɔ taji yɛrɛ la pewu u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɛn sigi sen kan min nafa ka bon kuma tɛ tileko in bɛ sen na centrale solaire ko kuma olu fana bɛ a la lajɛ in kɔni sini a bɛ daminɛ Burkinakaw olu fɛ yen an yɛrɛ fɛ yan Bamako ASMA CFP u ka congrès sabanan o kɛra a kɛra Maison des Aînés na Baba Sise i b'ale dɔn ale Bubu Sise kɔrɔkɛ de Juan Dada o kɛra secrétaire aux questions juridiques ye maa caman wɛrɛ fana bɛ minnu donna bureau in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye député kɔrɔ ye Ansongo ta Burem Mohamed Ag Moussa ani Abdul Majid ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra président d'honneur ye min ye ASMA CFP ye a ka tɔndenw caman y'a jira k'a fɔ k'u ka tɔn k'a b'a cogo kɔrɔ la Gao ni Burem ninnu kɔnɔna na ale ni yɔrɔ caman na wa ko maa si kana bila i kunna k'a fɔ ko maa y'i jɔyɔrɔ bila ko ka kɛ ni kibaruya jugu minnu tun bɛ ka di k'u ka tɔn mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ u nɔw la maa ma démissionné maa ma bɔ a nɔ na bɛɛ lajɛlen b'a nɔ na farikolo ɲɛnajɛ ale kibaruyaw la surɔ i ye télé lajɛ amara ne bɛ yɛlɛ kuma caman de quoi ni Mali nana ka bɔ kan na u bɛ t'u sigi ORTM de la nin ɲɛna kɔnɔ ye nin faga fiɲɛ taara ni nin ye an ye nin kɛ tan maa minnu yɛrɛ bɛ wele k'olu yɛrɛ ka taa kuma olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye fédération senkɔrɔma dondobaw ye olu bɛ mun kuma gɛlɛman fɔ o la sa u bɛ mɔgɔw wele mɔgɔ min bɛ se ka taa fɛn fɔ bi Mali balontan problème ye kelen pe de ye u ka baara kɛ tiɲɛ kan minnu yɛrɛ filɛ ɲɛmɔgɔya la nin ye u ka bɔ baloli la balontan na u ka balontan kɛ maa minnu bɛ se k'u ka nafolo don a la filanan denmisɛnninw bɛ ballon min tan carré kɔnɔnaw la wari min bɛ d'u ma FIFA ni CAF fɛ u k'a don a la amara Mali qualifié wari dira Mali kɛlen ka gagner ka 8e de finale la wari dira hali Mali batilen wari dira
kafu kubu d'Afrique bani jamana fɛn kan ka fɛn sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dira ɲɛmɔgɔw t'o bɛɛ kalama musaka kan ka kɛ ka baara mun kɛ an fɛ ka denmisɛnninw ka balontan yiriwa o de ye kuma in tiɲɛ ye balontan yɛrɛ ɲɛmɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ ko balontan tɛ wari sɔrɔ yɔrɔ ye commerce kɛyɔrɔ tɛ business kɛyɔrɔ tɛ n'o tɛ an bɛ fɛn fɛn na an mana bɔ kan o kan na u bɛna ko réunion u bɛ t'u sigi télé la an y'a kɛ tan a bɛ mun ɲɛ depuis fɛn fana banna an ma ministre fana kumakan mɛn ale ko k'a bɛna a ka point kan an m'o point fana ye bon CAF ka conseil de discipline olu kɔni ye sanction ta an kama u ko an ka ndolatila n'o o ye Amari Traoré ko balontan min bɛ yen n'o tun ye balontan 47nan ye Mali ni Côte d'Ivoire n'o taara février kalo tile 3 ko senfɛ ko min ye Mali fédération de football k'u ye o bila examen na k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ munna ma se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la joueurs olu ka kow kɛcogo la conseil de discipline y'a yira o de senfɛ k'a fɔ ko min ye an ka capitaine n'o ye Amari ye ko ale ye fɛn mun kɛ ko o ni balontan sariyaw tɛ ɲɔgɔn fɛ ko sabula k'a girinna ka pɛrɛn ka taa se arbitre ma ko min ye match 4 ye a sen tɛna na ye o la 2 kɔni bɛ yen olu u bɛ kɛ san 1 kɔnɔna na Mali fédération fana ko fana o fana ɲanginen don ko min ye dollar wari 2000 ye k'a k'o sɔrɔ n'o ye dollar américain ye Côte d'Ivoire fana u y'a yira ko fana jalakira sabula ko o ye ko kɛ ko mun n'o ti bɛn balontan ko hukumu kɔnɔna na dollar wari 1000 ale kan ka o sara anw ta ye 2000 ye ayiwa nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw na mara an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati n'an ye kibaruya wɛrɛ minnu sɔrɔ an nana ka na olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya